Nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Banankɔrɔninkaw fɛ Segu mara la ani Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila nin ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw waati selen ye. Bi kunnafoniw la kumaba a dɔw bɛna tali kɛ ninnu de ka lase aw ma. Sunkalo seli daminɛna Mali jamana kɔnɔ i n'a fɔ alisilamɛw y'a daminɛ diɲɛ fantanw fɛ cogo min na nka ɲinan sunkalo seli k'a bɛna sɔn ka kɛ gɛlɛyaba ye ka sabu kɛ dɔ farali ye da dumunifɛnw sɔngɔ kan ani ka fara funteni kan min kɛlen don ka degun bin jamanadenw caman kan. An bɛna o kunnafoniw tɛntɛn ka lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔna la. Côte d'Ivoire jamana kan u ka jamana kɔnɔna la faaba n'o ye Côte d'Ivoire Abidjan ye. O mara ɲɛmɔgɔ n'o ye Ibrahima Sise Bakongo ye yamaruya dɔw di ko ka u ka sigida misɛnnin caman kɔnɔna so dɔw ci wa ko min kɛlen don gɛlɛyaba ye nin waati laban ninnu na min bɛ ka bin Côte d'Ivoire sigidaden dɔw kan. An bɛna o fɛnɛ lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ. Sénégal jamana kan k'u ka jamanatigi sigi kalata ka kan ka kɛ mars kalo tile 24 san 2024 ninnu de bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni camanw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn nin sanga in kɔnɔ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ bi ntɛnɛn mars kalo tile 11 san 2024 aw ka o kunnafoniw filɛ nin ye. Sunkalo seli o daminɛna Mali jamana kɔnɔ i n'a fɔ alisilamɛw y'a daminɛ diɲɛ fantanw fɛ cogo min na nka jateminɛliw y'a jira k'a fɔ ɲinan ta bɛna sɔn ka kɛ gɛlɛyaba kan Mali kɔnɔna la ka sabu kɛ kurantigɛ banbali min bɛ sen na ka fara funteniba kan fo ka taa se dɔ farali la da dumunifɛnw olu sɔngɔ kan. O nɔgɔnin fɛ VOA Banbara ka kunnafonidila Mariam Kuyate y'a ka kuma baranin ta ka taa Bamakɔ sugu kɔnɔna dɔw la walasa ka se ka taa ɲininkali kɛ da dumuniko o sɔngɔ fanfɛyɔrɔw kan. An k'o kunnafoniw lamɛn. Sugu damadɔ kelen kɔ an fɛ ni y'an ye Lafiyabugu suguba la jateminɛw sen fɛ fɛn kɛnɛw kɔni bɔlen bɛ kosɛbɛ ni ko tamatiw jaba pomtɛri gɔyɔ foronto layi persil o n'a ɲɔgɔnna caman nin kelen bɛ ka sugu kɔni labɔ kosɛbɛ a bɛ tile damadɔ bɔ nka ka ta kunnasini kana bila bi la n'o ye sunkalo don fɔlɔ ye dɔɔni yɛrɛla ni fɛn kɛnɛ ninnu bɛɛ lajɛlen sɔngɔ kan jagokɛlaw fɛ u ye nin wale in kɛ ka da kun jumɛn kan kumakan kelen de b'u bɛɛ lajɛlen da ko minɛnw ta yɔrɔ gɛlɛya la batɔgɔma sila fɛn kɛnɛ feerela don tamati segi tun y'a filɛ 1600 1800 sisan tamati kɛra 3500 ye kunnasini ni bi cɛ sunkalo kama awɔ kɔtɛ tamati tun nɔgɔyalen bɛ sisan na ka mɛ an yɛrɛ selɛri in tun ye 4 ta sisan a kɛra 7 ta ye pɛrisini yɛrɛ ne m'a tɔ sɔgɔmada na nin ye ne ka kunnasini ta tɔ de nɔgɔya bɛ kɛ a kami yɛlɛ an kɛ baga sɛnɛkɛlaw angɛrɛ de don angɛrɛ ka gɛlɛ ji tɛ sɔrɔ hɛrɛ la i bɛ se ka baga sɛnɛkɛla ma. o tɛmɛlen kɔ an y'an ɲɛsin ɲɔ feerelaw ani sukaro feerelaw ma nin gɛlɛya kelen de bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na Laji Sangare jagokɛla don. Ne yɛrɛ ye sukaro ta kunna sini u ko sukaro bɔrɔ 6000 200 mais ne yɛrɛ ma se ka bɔrɔ ta ne ye 25 bɔrɔ ta 25 a ko 7000 ani 100 o 7000 ani 100 ne nana kalikili bɔ ni 100 ni 30 tɛ ne tɛ se ka fɛn sɔrɔ bon effectivement ne kɔni bɛ k'a feere 100 ni 30 bon ɲɔ fanfɛla la malo yɛrɛ de ka gɛlɛn e bɛ taa malo jalani étranger k'e bɛ to ta ko 5000 ni 200 e b'a feere joli k'i bɛ tɔnɔ sɔrɔ bon ni m'a feere 100 ni 10 na e mana feere 100 la i ma perdu ya mais malo su o cogo kelen fɛnɛ ye bon sauf gamiyaka dɔw b'a di 4000 ni 200 4000 ni 300 donc n'i y'a faamuya dɔ yɛrɛ la malo ninnu bɛɛ de sɔngɔ kan dɔw yɛrɛ la malo ninnu bɛɛ de sɔngɔ kan ɲɔ fɛnɛ bon o fɛnɛ b'a cogo kelen na tulu ko bɛ cogo di bon tulu dɔɔni bɔla tulu la an tun bɛ tulu ta 7000 400 mais laban na u bɛ ka di 7000 300 sukaro o min ye fɛn ye min yɛrɛ bɛ du maaw fɛ ka caya nin kalo barikama in na o sɔngɔ de yɛlɛlen filɛ ka taa 130 la dɔw yɛrɛ b'a feere 140 ka sɔrɔ prix kelen o de dira gouvernement fɛ ko ka sukaro feere o la n'o ye 120 ye ni feere jugu ninnu kɛlen bɛ ka maaw degun ɲɔgɔn sama o de bɛ ye ka caya sugu kɔnɔnaw la feerekɛlaw ani jagokɛlaw cɛ sabula bɛɛ lajɛlen ko k'a ta ye tiɲɛ ye ya sannikɛlaw yɛrɛ bɛ kule la an dala sugu kɔnɔ an yɛrɛ t'a dɔn a ma kɛ cogo hali ni ye fɛn prix fɔ kuma dɔ la sannikɛlaw ɲɛna u bɛ to kule n'a fɔ k'e yɛrɛ de bɛ ka a sɔngɔ da yɛlɛ ka sɔrɔ i taara ta prix min na i yɛrɛ bɛ n'a feere walasa i ka se ka dɔ sɔrɔ a la u ye dɔ fara a bɛɛ kan an tun bɛ kangaliba ta 1000 kɔ u y'a kɛ 2000 ni kɔ kangaliba bɔrɔ
an yɛrɛ bɛ k'a feere ten kiliyaw ma dɔrɔn n'o tɛ n'i ma i y'a feere tanta in na wallahi t'a wari bɔ a la. dala dumuniw sɔngɔ yɛlɛli sunkalo kalo la o ye laada ye Mali jamana kɔnɔ san o san jagokɛlaw fɛ. Gouvernement o jɔyɔrɔ ye mun ye ka ɲɛsin ni wale jugu in kɛli ma? O ɲininkali tɔ min bɛ yen nɔ sabula a ma jaabi kɛrɛnkɛrɛn sɔrɔ o la. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Ka kɛɲɛ ni sunkalo daminɛli ye Côte d'Ivoirekaw fɛ min ni alisilamɛw bɛ a ɲɛnamaya diɲɛ fantaw fɛ a yirala k'a fɔ kasoden minnu bɛ u ka kasobon kɔnɔ Abidjan sigidaw la ni olu ye silamɛw ye mato kɔ a caman bɛ yen minnu fɛnɛ kɛlen don k'u ka wulikajɔ ni labɛnw sabati walasa u ka se ka sunkalo yɛrɛ tɛmɛ ko ɲuman kɛ. VOA Bambara ka kunnafoni dila min ni ale sigilen bɛ yen n'a bɛ wele ko Alzuma Bokoum ale fɛnɛ ye munumunu saliw kɛ ka kunnafoni dɔw ɲini an ka jɛ an k'o kunnafoniw lamɛn ka bɔ Abidjan Côte d'Ivoire jamana faaba kɔnɔ. Yani panko kelen ɲɛwawa an bɛna don ala ka kaloba in na yopugon maka kasobonba silamɛw minnu ye kasodenw ye u bɛ kan ka sun kɛ cogoya jumɛn ani suntigɛ Imam Watara Bakunandi a ye yopugon kasobonba misiri alimami. Ne ye Limam Watara Bakunandi kasobon limamba o le bɛ ne ye. Donc komi sunkaro bɛ se la d'abord an bɛna ka na an kan labɔ silamɛw ye vraiment an ka kaso yɛrɛ bibi na sunkaro yɛrɛ dabɔ an b'a lɔ an bɛna kɛ ɲama. Parce que san o san dɔ le bɛ fara waati o waati dɔ le bɛ fara kasodenw yɛrɛ ka effectif kan o c'est à dire u jati da kan bibi n'an bɛ yɔrɔ min na bi kasodenw maka la bi kasodenw bɛ taga mɔgɔ 10,000 ni kɔ la mais min y'anu silamɛw yɛrɛ ye anu bɛ taga silamɛw bɛ taga mɔgɔ 9,000 ni dɔɔni bon vraiment o suntigɛ ko yɛrɛ vraiment a ka gbɛrɛn ça fait que ɲina an ka organisation min yɛrɛ bila n'a ka se ka marcher ni n'ala ka jɛmɛ ni silamɛw yɛrɛ ka hakilito ye an na a b'an dɛmɛ kosɛbɛ parce que an ka kɛ chaque bâtiment an bɛna tobili kɛ suntigɛw labɛn k'a lataga bâtiment bɛɛ la suntigɛ waati bɛɛ lajɛlen na longolo fo taa sunkaro tile 30 nɔgɔya kasoden tɔw minnu fana bɛ yen minnu yɛrɛ tɛ silamɛw ye ni domini nana ka na ni dɔnw nana ten an bɛ chrétienw ka ɲɛmɔgɔw wele an fana bɛna dɔn taran an n'olu cɛ kezalika fana n'olu fana ta waatiw sera komi fana bɛ taa sunna waati la ten donc n'olu fana dɔn nana fana o bɛ silamɛw ka ɲɛmɔgɔw wele o fana bɛ taa u ta pas d'u ma pour que an bɛɛ lajɛlen se ka balo hɛrɛ la kasobon kɔnɔ ɲamima kasoden bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ donc différence tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ c'est comme dɔn min bɛ na a taara nɔ a tarancogo fana lɔn nɔ kasodenw gbɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ de b'u la d'abord a fɔlɔ yɛrɛ min a yɛrɛ b'a la an bɛ waati min na sisan o ye funɛni waati ye donc o gbɛlɛya yɛrɛ o b'i yɛrɛ danna kasobon yɛrɛ la tuguni donc kasodenw yɛrɛ bɛ hami waati dɔ bɛ na se ni i ka don kasobon na i bɛ taga sɔrɔ dɔw yɛrɛ lankolon gbɛlen ala ni funɛni yɛrɛ bonya kojugu kosɔn bon bâtiment cellule n'a bɛ yen bi a cellule bɛɛ fan nɔ cellule min ni mɔgɔ 20 kan ka si a la i bɛ taga sɔrɔ mɔgɔ 60 mɔgɔ 40 de bɛ si la o cellule kɔnɔ donc ça fait que c'est pas facile a kɛla sababu ye kurusa bɛ wula a caman na voilà donc faut que an b'a ala to ala le dari ka silamɛw dɛmɛ ɲini silamɛw fɛ o bɛ se k'an dɛmɛ vraiment kasobon baara la ɲama hakijigolo ma a ka ca ni mɔgɔ 10 ni kɔ olu de bɛ kasobonba la nka silamɛw bɛ taa fɔ mɔgɔ 9,000 ɲɔgɔn na bɔɲɔngo o bɛ kan k'u ka sun kɛ cogoya jumɛn de an ye ɲininkali bila tomi sanfɛ an baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ye nin tun ye VOA baarakɛ radio so min ni o sigilen don Côte d'Ivoirekaw fɛ n'a bɛ wele ko radio Bayane o kunnafoni dila Azuma Bokoum ale ka laseliw ye an bɛ to Côte d'Ivoire jamana kan hali bi bawo a yirala k'a fɔ nin y'a tile damadɔ ye u ka sigidaw kɔnɔna la Abidjan n'o ye jamana faaba ye yɔrɔ camanw de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka ci min laɲini kɛra Abidjan mara ɲɛmɔgɔ fɛ ni o bɛ wele ko Ibrahima Sise Bakongo a koɲɛ kɛra ko walasa ko ka wulikajɔw sabati ka kɔn samiya ɲɛ sira minnu ni olu bɛ tigɛ n'a bɛ kɛ sababu ye ka jizon bɔ ko ka se k'o baaraw bɛɛ lajɛlen sabati kunnafoni dila min ye o laseli kɛ VOA Bambara tɔgɔ la o ye Tisha Kone an ka jɛ an k'o lamɛn Kulibali Fanta sigini bɛ a ya minanden filaw kan ɲaji bɛ jigi la a ɲa lani bɛ a ya bon kan minni bɛ ci la masiniba nin bolo a m'a lɔn a bɛ na min kɛ nin lɔn ye dusukasi le ye ale ma n'an tora jumalon dɔrɔn n'an bɛ dɔrɔn nana fɔ k'an ye wuli ko bɛna bon bi minɛnw kan ne yɛrɛ wuli an tɛ se minɛn ninnu kɔrɔ fɔ n dɛsɛra ka bɔ ka na denmisɛnw ɲini k'a ye ɲan ma yopugon jesco la ka falalu ani feerekɛyɔrɔw kan ekɔliso fana ni ci la Sumaworo Ibrahim ye écoleden ye o écoliso la mini tɔgɔ ye ko Cha Hélène ale bɛ 3e classe de la an tun bɛ classe la bi éducateur nana k'an bɛ bɔ an bɔra min kɛ maintenant o nana o dun k'a fɔ ko yɔrɔ tɛ taa se écoliso ma ko 6 mois o nana o bila an na ka écoliso ci Boribana Banko Marine ka fara Jesco ani Abidjan kinda cɛman kan
bonci machine ni sela o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na mɔgɔw ya bonw ci la taga yɔrɔ wɛrɛ t'o la o caman bɛ yen o bɛ sikɛrɛman de Mariam Sangare a furujɛ n'a denw olugu tun bɛ Ateku bɛ quartier Marine de la. Filan denmisɛnnin bɛɛ kɛnɛma fɔɲɔ la yan kɔngɔ banna an bɛ dumuni san ka san wari bɛ banna dɔrɔngolo dumuni san. Bontigiw ani feerekɛ magasin tigiw k'a jira ko gouvernement ma wali foyi de t'olugu ma k'olugu dusu suma. Dunbiya Lasina ale y'a bon n'a ya magasinw ci la ka ale a furumusow a balimaw ani a ya luwanzew bɛɛ lajɛlen bila kɛnɛma. N ka lu filɛ magasin lolu ani sanfɛlu ni bonde 21 an bɛ taa mɔgɔ 60 nin kɔ lu kɔnɔ gouvernement ma dasi kelen di yan. Yɔrɔ ci ni ka kasara caman de lase mɔgɔw ma o la jamana ɲɛmɔgɔ Alassane Ouattara k'a ɲini a y'a kuma lasela fɛ n'o ye Amadou Coulibaly ye ko y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko bonci nugu kan ka kɛ mɔgɔw gasisigi ani ɲɔgɔn dɛmɛ de la. Le chef de l'État, sensible à la situation des populations vivant dans ce quartier, a rappelé les vertus a ye wele bila a ka kankɔrɔsigiw ma ani minisiri tɔw ko jija u ka hinɛ bila u dusukunna nin koɲɛ na cogoya la min b'a to bɛn ani sabati u ka jiriwa jamana kɔnɔ. Jamana ɲɛmɔgɔ y'a weleweleli kɛ nin o dola mɔgɔ caman tɔɔrɔ la i n'a fɔ Abidjan ministre gouverneur Ibrahim Cissé Bakongo min ka bonci nugu boro da ale ka dan bila yɔrɔ ciw la walasa mɔgɔ min nugu ka tɔɔrɔ sɔrɔ o bonciw la n'o bɛ sira kɛrɛ ma o ye siyɔrɔ ɲini ka di olugu ma Yopougon maire Adama Bictogo ale fana ni ma to kɔ o ko la. An bɛna lajɛ ni sɛbɛya ye ka taga sini hakili ye ka jagabɔ ka ɲa bon wɛrɛ kan ka di minnu ma an bɛna fana lajɛ ni hakili ye nka n bɛ se ka min fɔ ne min bɛ sigida ni ɲɛmɔgɔ ye ɲɛmɔgɔya lajarabili ni ko nin senfɛ an fana bɛna an jija ka ko bɛɛ bɔ a sira fɛ. Yɔrɔji nugu laɲini le ye ka mɔgɔw gwɛn ka bɔ yɔrɔw la minnu bɛ se ka kasara juguw lase u ma sanji banna wagati la hakilili jigiboro ma a y'a lɔn ko san tɛmɛnin mɔgɔ 39 ɲɔgɔn na olu le nin to la sanjiba minnu nana kɔnɔna na. An bɛ segin ka taa Mali jamana kɔnɔ marabolo 4nan na n'o ye Segu mara ye a yirala k'a fɔ muso minnu bɛ baara kɛ togoda la olu camanba de bɛ gɛlɛya kɔnɔ walasa u bɛ se k'u ka wulikajɔw sabati yiriwali o fanfɛyɔrɔw la o kama kulu min ni o sigilen don denmusomaninw ni musow tɔgɔ la n'a bɛ wele ko réseau national des jeunes filles et femmes rurales olu ka ɲɛmɔgɔ ni o ye Kadija Karim Jara ye ale ye ɲɛfɔli kɛ gɛlɛya min bɛ togodala musow kan Moribo Danbele ka kuma baranin na ka bɔ Segu. An ka baara bɛnnen don komi réseau yɛrɛ tɔgɔ b'a fɔ cogo min na togodala musow ani togodala musomanninw olu sen don jamana sariya sunbaw olu lakodɔnni na walasa u ka se k'u ka hakɛw dɔn a bɛ Segu yan ɲinɛ san 4. Bakuruba la a ye koba jumɛn kɛ mun bɛ se ka kɛ lakale fɛn ye. Donc an ye muso caman former ko kɔnɔna na surtout Segu région kɔnɔna na an tilala ka an ka réseau yɛrɛ sigi k'a cari ka taa i n'a fɔ cercle ni commune kɔnɔna na cercle 7 fɛn fɛn tun bɛ Segu région kɔrɔman na an ka réseau représentelen don o bɛɛ kulu caman de sigilen musow tɔgɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɔlɔsili b'a jira k'a fɔ mun ye tɔgɔdɔla musow ye ani burusi kɔnɔ musow ko caman bɛ minɛ a bɛ ta u tɔgɔ la mais a nafa sɔrɔli u fanfɛla la a man ca ten kosɛbɛ aw bɛ kan ka mun de kɛ yasa ka se ka o gɛlɛya in kɛlɛ ani an minnu bɛ ɲɛfɛ a dɔ bɛ anw na minnu b'anw fana kɔfɛ a dɔ bɛ olu la parce que n'i b'i ka hakɛ dɔn i kɛ ka di ka a ɲininkali kɛ wa a bɛ di i ma mais n'i t'i ka hakɛw dɔn fɛn caman bɛ bɔ i tɔgɔ la a bɛ dun k'a sɔrɔ i ma bɔ a kalama o kɛra musaka ye o kɛra opportunité ye o se ka minɛ i tɔgɔ la k'a sɔrɔ e yɛrɛ t'a kalama a dɔw yɛrɛ la hali n'a dir'i ma e min ye musolaka ye le fait que i t'i ka droit dɔn i bɛ ban a dɔw la hali sisan an b'an cɛsiri o de fɛ kunnafoni dili ani kalan kɛli musow kunna surtout togodala musow parce que olu yɛrɛ k'a dɔn k'u la o violence yɛrɛ u t'a dɔn k'a fɔ k'o y'olu ka hakɛ ye k'u kan k'o plaignre ou bien u kan k'o hakɛ ɲini o bɛ to yen ka tɛmɛ ten parce que u t'a dɔn donc fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔnbaliya in kɛlɛ o ye kalan ni kunnafoni de ye. I bɛ se ka misali d'a ma wa burusi kɔnɔ dugu dɔ la a ye waleya mun kɛ. An taara Sezana Gara la ne yɛrɛ ye panelu animé ka sanga ni musow ka hakɛ ye 22 décembre 2023 an taara Sezana Gara la ka taa musow kunnafoniya la loi 0052 kan sɛya min taara k'a fɔ ko cɛ fara muso kan tɔn o tɔn n'a bɛ sigi o kɛra tɔn ye kalafili de bɛ k'a la wa a kɛra tɔn ye i bɛ ta de k'i bila a la o ni 70 kɛra cɛ ye 30 ka kɛ muso ye ni 30 kɛra cɛ ye 70 ka kɛ muso ye donc muso caman fana bɛ togodaw la olu yɛrɛ t'a dɔn k'u sen kan ka don a la yɛrɛ n'u y'a ye ko tɔn sigilen don muso man ca kɔnɔ muso tɛ 30 bɔ dɔrɔn u ka se ka o tɔn ninnu ko fɔ pour que muso bɛ se k'u ka hakɛ sɔrɔ.
Nana Garala la aw ye mun de kɔlɔsi ani musow ka o baro senfɛ. Y'a sɔrɔ a muso dɔw bɛ yen nɔ o cɛsirilen don u bɛ se ka ko ɲɛnabɔ mais le fait k'a dɔw ma kalan se ka sen don ko ɲɛnabɔlen baw la et puis mentalité dɔ fana b'u kunkolo la a b'olu kɔnɔ cɛw de bɛ ɲɛfɛ olu de kan k'a ɲɛnabɔ an kan ka cɛw suit donc an bɛ fɛ u k'a faamuya cɛw ni anw an bɛ ɲɔgɔn dafa de an bɛ ɲɔgɔn dafa terrain bɛɛ kan. I bɛ mun de fɔ jamana faamaw fana ye o hukumu kɔnɔna la ani muso minnu bɛ duguba kɔnɔna la minnu bɛ kuma o tɔgɔ la. N b'a fɔ jamana faamaw ye hali sisan u k'u hakili to musow la. O don adamaden dɔw bɛ yen nɔ n'i ma kalifa kɛ olu ma olu t'u sen don ko la u kana kɛ mɔgɔ minnu bɛ ɲɛfɛ dɔrɔn k'u mago b'a la k'a ka di olu ma ayi u k'a lajɛ dɔw bɛ yen nɔ u ma kalan nka u cɛsirilen don u bɛ se ka ko ɲɛnabɔ nka u dogolen don togodalaw ni duguba yɛrɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ bɔliba ninnu man d'u ye fɛlɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ k'u ɲini wa u k'an ka sariyasunw fana u ka sabali fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'a bɛ kɛ sababu ye ka musow dɛmɛ k'u sankɔrɔta k'u bɔ nɔgɔ la u k'o sariya ninnu u k'u janto la u k'u don ba la application yɔrɔ fanfɛla la muso minnu fana bɛ musojɛkuluw ɲɛma o muso ninnu fana u k'a dɔn k'a fɔ ni muso kelen lafiyara muso fosi ma lafiya ko bɛɛ de ka lafiya ɲɔgɔn fɛ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Foli ani tanni o bɛ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye an balimaw k'a lase aw ma ka fɔ nin ye an donnen VOA Banbara ka jɛmukan ta ko filanan o hukumu kɔnɔ aw bɛ se k'an sɔrɔ VOA ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen kan Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye walima a y'aw sɔgɔ an ka Facebook YouTube ani Instagram na VOA Banbara kunnafoniw bɛ ka lase Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC an bɛ taa Senegal jamana kan a yirala k'a fɔ k'u ka jamanatigisigi kalata min ni a tun bolo dalen don février kalo waati bɔra dɔgɔkɔrɔ nka k'a bilala marsi kalo tile 24 san 2024 na min laseliw kɛra u ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ sibiridon cɛbɔ 19 olu de bɛ nin koɲɛ la minnu ni tile 15 dilen don u ma k'u ka wulikajɔw sabati walasa ka se k'u ka cɛbɔya yɛrɛ kofɔw kɛ ka bɛn ni u ka kalata ye Naman Jara VOA tɔgɔla ka bɔ Dakar ale b'u lase. Makiya ye taa dɔrɔn an gole n'a ka nin bila kaso la bisini a bɛ nin nabɔ a ye taa ka bɔ an kunna an bɛra jafa ma yɛrɛ le mɛnɛ ale ye taa dɔrɔn n'ale ka taa an bɛna lɔgba min bɛ kɛ min ye. Nin ye Fatumata Jani faba de ye a bɛ gala ni waati na cité millionnaire kin kɔnɔ Aruna Jago ye coxeur ye Padoua mobili ngari yɔrɔ la a ko ni jamana kunti kalata in campagne kunta la tugun bawo politique kɛbagaw tun bɛ campagne la kaban. La campagne on pouvait ne hakili la an tun bɛ se ka kalata in kɛ ka sɔrɔ a ma campagne kɛ yɛrɛ ne b'a dɔn jamanadenw mago tɛ cɛbɔw ka programme la bawo nin waati in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kalata campagne yɛrɛ kɛra ka ban komi jamanakuntigi ye kalata bila mars kalo tile 24 na ka ban an kan ka taga ni kalata in na ni hakilisigi de ye walasa kalata ka se ka kɛ basigi kɔnɔ sabula ni kalata kɔni ma kɛ hɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ ne sera pas être stable jamanadenw yɛrɛ de dalen tɛ politique kɛbagaw la Senegali an bɛ waati min o ye Dawuda Sam ka hakilina ye jagokɛla do Castor sugu la nka o bɛɛ n'a ta ko kalata dɔn a bɛ wote a bɛ i n'a fɔ jamaw ye o mabɔ politikimaw la sabula o dannen ti u ka dalilu talenw na walima u ka kumakanw ne ye o le kɔrɔsi kabi kalafili campagne daminɛman na nka tuma o tuma ne bɛ wote o ye jamanadenw ka wajibi ye hali ni n bɛ wote gwansan n bɛ wote kɛli nafa ka bon ni o tɛ min ye campagne fanfɛla ye anw tɛ o yera. Senegali politikitɔnw dɔ y'a jira k'u bɛ sɔsɔli sɛbɛn bila sariya sunba la bi tɛnɛ bawo k'u ma sɔn jamanakunti kalata ka kɛ marisi kalo tile 24 la k'a waati ka surun nka alu nsali ye mobilibolila ye a jɔlen bɛ mobili ngari yɔrɔ la Padoua kin kɔnɔ yan ni kiliyanw kana a ko ni cɛbo min ma labɛn a ka sen b'a la wa kalata tɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ tugun. n'a bɔra sariya sunba ka latigɛ la n'o sɔnna jamanakuntigi laɲini ma sɔsɔli sɛbɛn wɛrɛ tɛna se ka foyi ɲɛ tugun wa an bɛ taa kalataw la kandidaw labɛnnen don minnu ma labɛn u k'u sen bɔ a la ne bɛ Senegal sifuw fana ladi wote don u ka kɔlɔsili kɛ wote ni lakanako kan baw an tɛna sɔn nanbara ka ye kalata in na wa welewele don k'a ɲɛsin Senegal marajɛkulu ma. yan ni campagne ka daminɛ sibiri dɔn Senegali marajɛkulu ɲɛmakura Maître Sidi Kaba fana ye minisiri 34 de sugandi a ka marajɛkulu kura kɔnɔ o senfɛ a ko ka baara fanba bɛna kɛ kalataw labɛn de kan nka min sugandira jamana kɔnɔ ko minisiriya la n'o ye Muhammadu Maktar Sise ye a ma bɛn fanga sina ma
bawo olu ka laɲini tun ye jamana kɔnɔ ko minisiri min bɛ kalataw labɛn a kana kɛ politiki mɔgɔ ye. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la. Tchad jamanatigi dankankura succès masara ye laseliw kɛ kunun kari k'a fɔ ko a bɛna kɛ u ka jamanatigi sigi kalata cɛbɔ ye min kala kan ka taa mɛ kalo tile 6 san 2024 a ye ni kunnafoni ninnu lase tile 8 ka kɔn u ka jamanatigi general Mahama Idris Déby Itno ale fɛnɛ ka laseliw ɲɛ k'a fɔ ko a bɛna kɛ cɛbɔ ye kalata waatiw kɔnɔna la. Kayatu Traoré. Je n'ai pas présent comme candidat. Mbe jamana kuntigiya in cɛbɔya jaabi ka bɛn ni kalata ninnu ye walasa ka dusukun la bɛrɛbɛrɛ ani ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan. Nin kɛra Success Masaras ka kumakanw ye a ka cɛbɔya sugandili lajɛw dɔw senfɛ a ka politikikulu tɔndenw kɛmɛ caman ɲɛkɔrɔ. Fanga garadabakulu ye kofɔli kɛ a ka cɛbɔya nin kan k'a yira k'a fɔ ko a siraw talen don dɔrɔn yaasa ka Mahama Déby dɛmɛ ka ba don a ka cɛbɔya la. Ne ka san sɔrɔ ne ye jamanaden bayiri ka caman ka kala taliw ye. O kelen de bɛ politiki sɛgɛsɛgɛlikɛlaw da kɔnɔ. Nin kɔni ye dɔrɔn ka fuguri de bɔ dabada la sabila fo mɔgɔ de ka sɔrɔ ka kɛ Déby fadema cɛbɔ ye kalata ninnu senfɛ yaasa a ka fɔ ko kala taara ka kɛɲɛ ni bɛjɛ fanga dɔsenw ye tellement manatuma ɲininikɛla ani politiki kalanfa jamana sanfɛ kalanso b'a la k'a fɔ la. Allez partout et faites de chaque Tchadien et Tchadienne un membre de la coalition unique. Ne ye cɛbɔya in ta yaasa ka se ka kɛ avion in bolibaga kuntigiba ye nka aw ka kan ka mɔgɔ de sugandi aw yɛrɛ bolo avion in bolila ɲumanba ye minnu ye. Masaraka fɔla minnu bɛ kan ka sigana bila a kan k'a fɔ ko bɛnkan de b'a bolo yaasa a bɛ se ka to a ka premier ministeriya jɔyɔrɔw la ye. Masara tun ye kɛlɛban bɛnkan kɛ ni Déby ye sani a ka kɛ premier ministre ye janvier kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ninnu na. Minnu bɛ kan ka jalaki k'a fɔ ko a farala sɔrɔdasi fangatigi ninnu kan a ko olu ma ko bɛnkan nin kɛra furuba bɛnkan de ye ko wa ko cɛ gɛlɛn bɛnkan de fɛnɛ don. Burkina Faso jamana kan kabiri fitinɛ donna u ka jamana kɔnɔna la min bɛ ka kɛ ni jadijɛkulumaw ni jɛkulu maramafɛntigiw ka dankarili wale ye n'a bɛ ɲini ka kɛ sababu ye ka duguden kɛlɛ don u ka jamana kɔnɔna la. A yirala k'a fɔ k'u ka dugutigiw ani marabolo ɲɛmɔgɔw kɛlen don ka wulikajɔ baaraw sabati fo ka se laadatigiw ma. Bɛnkan o kumaɲɔgɔnya bɛ se ka to jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na basigi bɛ se ka na Burkina Faso jamana kɔnɔ. Gildas Da VOA tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu ale b'o kunnafoniw di. Boubacar Diko, Sahel mara den dɔw ɲafɛ o mara min kɔnɔ lakandabaliya ka bon bi ɲafɔni kan ye kɛwale dɔw la minnu kan ka bato wasa k'a to sunba ani bɛn ni bolodi ɲɔgɔnman ka sabati. Boubacar Diko lo ye faso kibaru ɲɛmɔgɔ ye nin siya kan kunnafoli diso min be baarakɛla bɛn ani bolodi ɲɔgɔnman sabatili la a be jɛnkulu dɔ fana ɲafɛ min ka laɲini ye o fɛn kelen ye ani o b'o ka baara kɛra fana Burkina Faso Sahel la o ka baaraw kɛli la ka taa sunba sabatili la kɔrɔlenko ɲɛmɔgɔw be ni jɔyɔrɔba ye min ye anw fanfɛla yɛrɛ ye ka se ka sigida dana mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan anw be tɛmɛ kɔrɔlenko ɲɛmɔgɔw de fɛ ka se k'o kɛ ka baara kɛ k'a to bɛn ani bolodi ɲɔgɔnma ka sabati walima sunba ka segi ka na an ka jamana kɔnɔ anw tɛ se k'o baara nin kɛ ni anw ma kɔrɔlenko ɲɛmɔgɔ ani diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ anw bolo n'u fara an yɛrɛ kan ni aw ye sigidaladen dɔw ta minnu tora Markoy, Arbinda ani Seba n'aw y'a filɛ o bɛ sigi la ɲɔgɔn fɛ nka o tɛ kuma ni ɲɔgɔn ye o ra ni aw gɛrɛla u la ni o ɲaminɛbagaw ye nin bɛna kɛ sababu ye u ka miiri ani k'a fɔ k'u ka kan ka sigi ka kuma ni ɲɔgɔn ye wasa sunba ka segi ka na Burkina Faso ya ka o jigi sɛmɛ ko bɛn ni bolodi ɲɔgɔnma ka taa fara sunba kan bɛna sabati Burkina Faso denw yɛrɛ bɛ ka o min kɔnɔ kɔrɔlenko ɲɛmɔgɔw i n'a fɔ Isa Bangalu ale min ye Udalan ka emiri ye bɛ ka jɔyɔrɔ ta Udalan kɔnɔ bi nin na lakandakobaliya ka bon o yɔrɔ la nga o bɛɛ n'a ta o ka emir min sigini lo Wagadugu sisan be baarabaw kɛla ka taa sini ɲɛsigi sabatili la nin bɛɛ yɛrɛ de la to anw man don ɲagaminiba kɔnɔ anw ka province nin kɔnɔ flankɛw b'an bolo minnu kun ka kɛnɛ kosɛbɛ o be kɔrɔsili baaraw yɛrɛ kɛ tin jana danaw kɔnɔ tuma bɛɛ ni fɛn dɔ kɛra anw bɛ ni a kunnafoli ye wa o nɔni kelen na fana anw bɛ maaw labɛn ka ko min bɛ kɛra nin kunbɛn liptako kɔnɔ fana o lakandako gɛlɛya kelen ni lo be yen wa baaraw bɛɛ kɛra a kana gɛlɛya ka tɛmɛ nin kan o yɔrɔ la fana Emir Ousmane Amirou Diko lo be baarabaw kɛla wasa bɛn ani bolodi ɲɔgɔnma ani sunba ka sigi ka na ka taa fara Dori dugu kan
dugusen cɛmɛ fila ɲɔgɔnna lo fana Emir Ousmane Amirou Diko b'a dugutigiya kɛ. Dugusen kɛmɛ fila ninnu bɛɛ kɔnɔ anw bɛ kunnafoliw da don o don ko minnu bɛ kɛla ninnu na an b'a fɔ mɔgɔw ye tuma bɛɛ aw y'aw yɛrɛ kɔrɔsi aw kana tugu aw kunfɛ nka min kɛra i n'a fɔ kunnangoya an ɲinana fɛn dɔw kɔ ni kɔrɔlenko ɲɛmɔgɔ fiɲɛya la a ka sigida bɛ fiɲɛya a ka sigidaladenw bɛ fiɲɛya nka fanankɛ minnu fana bɛ o sigida ninnu kɔnɔ bɛ fiɲɛya ni fanankɛ don fiɲɛya la don a tɛ taga yɔrɔ foyi si dɔn a yɛrɛ la bilen ni a dun ma taga yɔrɔ foyi si lɔn a yɛrɛ la don a bɛ a ɲaji mun le ma a b'a ɲɛ tilen ka taa don fɛn min bɛ anw tɔɔrɔ la sisan da nin na de kɔnɔ ora a ka kan sanga n'a waati ladilikanw ani kunnafoliw ka di sigida dana-danaw kɔnɔ. Longolo ni Emir ni ale min ka mara kɔnɔ lakandako gɛlɛya ka bon bɛ baarabaw kɛla kunnafoliw ani ladilibaaraw a b'o le kɛra wasa basigi ka sabati Sahel la ani Burkina Faso mumɛ kɔnɔ. Emir Ousmane Amirou Diko lo fana bɛ Sahel mara kɔrɔlenko ɲɛmɔgɔw ka jɛnkulu kunna wa a ka fɔ la kɔrɔlenko ɲɛmɔgɔw ka kɛta ka bon ka kɛɲɛ ni ko min bɛ kɛla sisan da nin na ye. Anu kɔni bɛ ka jɔyɔrɔba ta kɔrɔlenko ɲɛmɔgɔya nin ye anw ka jamana jɔsen belebele lo ye. Burkina Faso mumɛ kɔnɔ kɔrɔlenko ɲɛmɔgɔw don o don bɛ baaraw kɛla ka taa sunba sabatili la o ra Liptako ka Emir bɛ nin kumakan nin lase maa karo gɛlɛnw ma. Donc j'appelle les jeunes là. N bɛ welelikan lase finankɛw bɛɛ ma o ka segin ka na tiɲɛ kan ani ka segin ka na du kɔnɔ wasa anw bɛɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka an bɛɛ jɛnnen don jamana min na nin jɔ mun kama o jamana ni kelen pe de b'an bolo. Nin ye kɔrɔlenko ɲɛmɔgɔ ka dusunan kuma lo ye ka taa fara ale kan kɔrɔlenko ɲɛmɔgɔ caman wɛrɛ Burkina Faso yan bɛɛ yɛrɛ di baaraw kɛla ni o ka sew bɛɛ lajɛlen ye wasa Burkina Faso ka segin ka na sira ɲuman kan. Nin kɔrɔlenko ɲɛmɔgɔ nu dɔw lakandako gɛlɛya sababuya la jagoyara ka bɔ u ka maraw kɔnɔ nga o bɛɛ n'a ta nin jagoya boli nin ti o bali o ka baaraw kɛ wasa sunba ka segin ka na u ka maraw kɔnɔ. Jedasda Wagadugu VOA Bambara tɔgɔ la. Ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni mu an ka jɛ an k'o lamɛn. Senatolanta buna kun kan farafina klubu ka ɲɔgɔn danw minnu bɛ ɲina saison 2023 2024 kofɔ kɛrɛnkɛrɛnyana Coupe de la Confédération Coupe Kafu ko don a quart de finale tirage au sort bɛ kɛ sini tarata marisi kalo tile 12 san 2024 na o la a bɛ dɔn klubu segi la minnu bɛna u niyɔrɔ ta ɲɔgɔn dan na min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu kelen na quart de finale ɲɔgɔn danw tirage au sort po donna ka ban kabini dɔgɔkun tɛmɛnen na po fila don a kelen o kelen kɔnɔna na klubu 4 don klubu minnu bɛ po kelen na olu tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ quart de finale ɲɔgɔn danw na po 1 n'o ye po fɔlɔ ye klubu 4 USM d'Alger ka bɔ Algérie Renaissance Sportive Berkane ka bɔ Maroc Zamalek ka bɔ Egypte ani Dreams FC ka bɔ Ghana po 2 ye po filanan klubu 4 Future FC ka bɔ Egypte Abu Salem ka bɔ Libye Rivers United ka bɔ Nigeria ani Stade Malien de Bamako n'i ye po fila ninnu lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko klubu girimanw don o kɔrɔ b'a yira ko quart de finale ɲɔgɔn danw tɛna nɔgɔya nka an ka tirage au sort jaabiw ma kɔnɔ ani fana an ka quart de finale ɲɔgɔn danw ma kɔnɔ ka da kan sirantɔlɔntan na balanako caman bɛ to k'a ye a kɔnɔna na VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. An balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi jɛmukan na min labɛnna Seku aw ka cɛjan Cheick Thierno fɛ an ka nɛgɛw karafe tun bɛ Alfred do bolo jɛmukan laseraw ma Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na aw ni ci aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛɛ waati wɛrɛ.